Ambalma Sherifla TV la jaba on bo foni islamia ka foli no ala ka kishina ka hinena ka barka mba Allah ta'ala de ala ko ke ka anni aw bela jelena bo aw bismillah ka jam ka mandi hukmu kon nala no dine baro mi jam ka ina be wuli ka se ankaramo ma an ka ankaramo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fonuna ambe Allah ta'ala tanuka wali nyumano ala mi andu nin kalu bayin kono herela no sungoloyi amma Allah ta'ala dele ala ya adam ne gira anna tuna ala ka kunce cugo gira anna o here kenna bato munun ni amina ake akonna la ala ka bato nun kelin no ya anyi ka kenya da falin da ma ngasa bato belaje nke ka ba wannan ya bato fana ke ala ka belaje le mine anyi bi an bi dine baro hukun kona ani an karamo bi nyon fe ani ambalma ke anan terke anje nyon dine barala no ye El Haj Ibrahima Nyang timma duguli jamana kono ani jamana ko kan kada aka cesri ni aka wuli ka jola dine barola kay kado ni adone no ni mama sali kabo kayba jabati anna de dina nyon so bi dine baro kon yana ngadu baro kon la mi ankar mo bisina El Haj Ibrahima assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko basitila basifoitena da khunya fla fulika an fla bawi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqillahi muhammad ibn abdullah wa ala alihi الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وبعد السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أم ببلا جلين فو ني كرينيا فولي الإسلام يا فولي يعني بدنيا فولي نودي على كاكشي أنا كنما كوكي أم بلا جلين آمين يا رب العالمين Cheikh Ibrahim amesikin kifu wala nyumano ki bismillah anga kuma la seso no Sherifla TV jakansowi anduna sungalo konnala sungalo kaloyi aleni kalo to tikilini na ko chamanka sungalo yere ankaramo kalo jumede do amma sungalo yere kalo jumede ka nyafain alhamdulillah naam ambe ala tan ko barkata ka wala nyumando naam sungalo yi kalo de ni anga kalo injete ka damna muharram na ka ta se kalo konontona ma o de be wele ko sungalo hijriya kalo ni o jate a konontona o de be wele ko sungalo Allahu akbar o sungalo e kalo jumanye o de silamew be labɛn sabati ka gɛrɛ ala la kalo min kɔnɔ ni batow ye ala be ɲini sungalo kɔnɔ wa ala be sɔrɔ sungalo kɔnɔ silamɛw fɛ wa sungalo de fana ye kalo ye kalo min a faridayara k'a di ala kira ma ka kɛɲɛ ni hijira san 2nan ye sungalo faridayara ka di kira ma k'a fɔ nin munna i k'a di mantow ma o k'a kɛ wa ala ka farida de don dɛ wa fardan nunu fana la fardan nani nando o kore jose nunu islamia jose ale ye nani nande Allahu akbar ina fo ala kirin Muhammadu ala ka cidenye ka salike ka jagadi ka sungalo sun o kuma duru na be soro ka ke kata hiji o kuma la ale be point nani nande la abe fo o de mako sungalo naam bon mɔgɔw b'u gɛrɛ sungalo in na ala la mɔgɔw bɛ n'u ɲɔngiri ala kɔrɔ de sungalo kɔnɔ k'a fɔ an daba an filɛ nin ye ko cogo di Allahu akbar o kalo de bɛna se mɔgɔw bɛ fosi ka bɔ ala sɔsɔw kɔnɔ k'u bɔ ala kutaw kɔnɔ k'u bɔ walejuguw kɔnɔ très généralement hali mɔgɔ min tun b'a kɛ i bɛ bɔ a kɔnɔ mun tun t'a kɛ yɛrɛ o yɛrɛ tɛ n'a kɛ tugun o de kalo belebeleba ye n'a bɛ fɔ o ma ko shahru ramadan Allahu akbar kalo min don kuranna jiginna a kɔnɔ an bɛna se o ma ni ala sɔnna a ma komi an bɛ yɔrɔ min fɔlɔ sunkalo yɛrɛ ye juma ye o sera ka min f'i ye o la taksiran o de sunkalo de ye nin ye a bɛ fɔ o de ma ko sunkalo i ka laseli na an b'a dɔn o la k'a fɔ ko sunkalo tɛ kalo gansan kalo ba don ala ye bonya caman k'a ye ala ye fusamantiyaw caman kɛ sunkalo kɔnɔna la i bɛ se k'a fɔ an ɲɛ sunkalo yɛrɛ ala ye bonyaw ni fusamantiyaw jumɛn kɛ sunkalo kalo kɔnɔna la alhamdulillah sunkalo yɛrɛ ye kalo de ye ala ye fasamantiya caman k'a kɔnɔ a bɛɛ tɛ se ka fɔ mawudu kelen na mais an da bɛna se dɔɔni dɔɔni ma
a fasamantiya yɛrɛ fɔlɔ n y'a f'i ye san ko kuranna jiginna kɔnɔ o ye fasamantiya ba de belebele kosɛbɛ parce que kuranna ka bon a jiginna kira min kan o ka bon hadamaden bɛɛ ye a jiginna kalo min kɔnɔ o ka bon kalo bɛɛ ye kosɛbɛ a jiginna su min na o ka bon su bɛɛ ye n'o ye Laylatul Qadri wa nin kelen bɛɛ y'a dama fasamantiya de ye wa nin bɛɛ bɛ segin sunkalo de ma Allahu akbar sunkalo fasamantiya b'a la dɛ siga t'a la a fasamantiya la tu'addu wa la tuhsa a tɛ se ka fɔ ka ban i m'a ye an ko kuranna jiginna kɔnɔ mais ja hali kuranna yɛrɛ dɔrɔn ma jigin sunkalo kɔnɔ Ahmadu ka riwaya kɔnɔ ale b'a f'i ye hadisa min na ni o rawi de ye Wasilatu ibnul Asqa'i radiyallahu anhu ale b'a fɔ ko sunkalo fasamantiya dɔ ye kuranna jiginna kɔnɔ komi ko kuranna dama tɛ dɛ ko sufi Ibrahima jiginna sunkalo tile fɔlɔ de la o ye ani a su fɔlɔ o kɔrɔ sufi Ibrahima min n'i b'a mɛn sufi Ibrahima wa Muse o sufi Ibrahima n'o Ibrahima ka gafe ye o fana jiginna sunkalo su fɔlɔ de la o fana ye sunkalo kɔnɔna de a bɛna f'i ye tuguni ko Tawreta min n'an b'o dɔn ko o fana jiginna sunkalo tile 6 de tile 6 don Tawreta jiginna a bɛna f'i ye ko Linjila o fana jiginna sunkalo de kɔnɔ n'o ye a tile 13 ye ka fara kan k'a fɔ kuranna fana jiginna kɔnɔ nin ye fasamantiya caman ye dɛ a ye kitabuba joli fɔ ko nin bɛɛ jiginna sunkalo de kɔnɔ bon sunkalo fasamantiya a ka ca kosɛbɛ a b'o do la sunkalo ala ko kuranna kɔnɔ unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhudi wal furqan kuranna jiginna ale de kɔnɔ wa kuranna in jiginna ka kɛ kanda de ka mɔgɔw la kanda ka mɔgɔw ɲasin ka taa ala ma ka mɔgɔw gɛrɛ ala la kuranna in jiginna ko o de kɛ ani fana kana ka bangeli kɛ ka walawalali kɛ a ye nin kɛ a kana nin kɛ o kɔrɔ ye o bɛɛ lajɛlen bɛ segin sunkalo de ma parce que ala bɛnna k'a di kira ma sunkalo de kɔnɔ o bɛɛ y'a ka fasamantiya dɔ de o bɛɛ ye sunkalo ka fasamantiya de wa sunkalo yɛrɛ waati a waati yɛrɛ dɔrɔn o y'a dama fasamantiya de o kɔrɔ ye waatiw fana bɛ ɲɔgɔn ye n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔw tɛ kelen ye kira ka fisa mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔw ma kɛ kelen ye donc zamzamu ji a ma ka di ka tɛmɛ ji bɛɛ kan a ka fisa ni ji bɛɛ ye alikaba ka fisa so bɛɛ ye amadou bɛ n ka kuma fɔ donc mɔgɔw tɛ kelen ye cogo min na fɛnw tɛ kelen ye ten sangaw tɛ kelen ye ten tumaw tɛ kelen ye ten bon hali sunkalo waatiw n'a sangaw n'a heures a n'a tilew ani don gansanw tɛ kelen ye minnu tɛ sunkalo ye nin y'a ka fasamantiya ba ye o de la n'i ma dɛsɛ i b'i labɛn ka sunkalo ɲɛsigi k'a makɔnɔ n'a sera i bɛ don a kɔnɔ ko parce que ala de ko n k'a kɛ n labɛnnen don a kɛli la n b'a kɛ i k'a kɛ ka tile kelen sun sunkalo kɔnɔ baraji min b'a la nafa min b'a la maa si t'a dɔn ni ala yɛrɛ tɛ mais k'a dabɔ a kama fana ka sunkalo tile kelen dɔrɔn fana to yen ko foyi tɛ na i ma sun yalɔ saradiw bɛ yen nɔ kafaraw bɛ yen fɛn caman bɛ yen mais normalement o tile kelen min n'i y'a dabɔ kama k'a to yen n'i y'i si bɛɛ kɛ sun na i bɛ se ka tile kelen sara i tun ka tile kelen sun o de tun ka di ala ye a bilali ye maa dɔn n'i bɛ ka nin fasamantiya in faamu o kɔrɔ ye promo de don quoi ala ye waati dɔ de kɛrɛnkɛrɛn sunkalo kɔnɔ n'aw ye n ka bato kɛ nin waati in kɔnɔ n bɛ mun d'aw ma a la aw bɛ mun sɔrɔ a la n'aw sunna aw bɛna baraji min sɔrɔ sun na ni lojura ye min sɔrɔ i y'a bila a bɛ sara ni nin ye a bɛ sara ni nin ye a bɛ sara ni nin ye mais ni min y'a dabɔ a kama k'a bila
punition bɛ bin o kan ni kafara kɛli ye wa o kafara ninnu bɛ k'a daminɛ kalo 2 sunni na sahara ni mutatabi ayini i y'a dɔn tile kelen et puis yan kɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ ko fɛnw tɛ kelen ye dɛ o i tun ka tile kelen sun dɛ o tun ka di Ala ye ka taa kalo 2 sun mun tɛ sunkalo ye o bɛ mun yira sunkalo heure kelen ye double joli kɛ sisan a sanga kelen donc a sangaw ni sanga tɔw tɛ kelen ye o de la Alakira b'a fɔ hadisa dɔw la ko hali aw bɛ ɲinakili minnu kɛ sunkalo kɔnɔ aw bɛ sinɔgɔ min kɛ i y'a faamu baraji de bɛ sɛbɛn aw ye nin bɛɛ la sunbagatɔ hali i ka sinɔgɔ i tɛ perdu o ye fasamantiyaba ye yɔrɔ min na hali i dalen sinɔgɔ la baraji bɛ sɛbɛn parce que Ala ka karafe de b'i kan na i sunnen don quoi a tɛ jɔ milikɛw bɛ ka sɛbɛn baraji maa d'a ma i ka sanu i jɛlen don i sunnen don i tɛ ka Ala kota kɛ i ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ i gɛrɛlen don Ala i sigilen don Ala kɔrɔ wa i bɛ ka baraji dɔrɔn de sɔrɔ hɛrɛ ni hɛrɛ Ala bɛ k'o de sɛbɛn i ye o de la Alakira b'a fɔ a ka hadisa in na aw ka hali ɲinakili ko min n'aw b'a kɛ k'a bila ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ baraji de ye wa sunkalo fasamantiya belebeleba dɔ ye tuubi kalo don yarɔ n'a fɔra san ka tuubi mɔgɔ caman b'a bila o kunna dɔrɔn ko kafiri dɔrɔn de kan ka tuubi non hali silamɛ bɛ tuubi ka segin Ala ma sanga ni waati tuubu ilallahi tawbatan nasuha ka tuubi kurakuraya waati bɛɛ i ni Ala cɛ parce que adamaden de ye i ma dafa quoi filiw bɛ ye i ka ko bɛɛ la donc o fili ninnu tuma bɛɛ olu bɛ dilan ni tuubi de Ala yafa ma dɛ n filila Ala yafa ma dɛ i kɛ o kɛ ka yafa ɲini Ala fɛ i bɛ ka tuubi de ka segin Ala ma o belebeleba dɔ ye nin kalo in ye minnu bɛ Ala dɔn n'u bɛ Ala fɛ ni Ala b'u fɛ nin kalo in na olu bɛ fɛn kɛ u tɛ min kɛ kalo wɛrɛ la min tɛ nin ye u bɛ cɛsiriw kɛ u bɛ wulikajɛw kɛ u bɛ Ala ɲini wa u bɛ Ala sɔrɔ fana o kuma la tuubi o bɛ minɛ nin kalo in na mɔgɔw bɛ segin Ala ma kosɛbɛ wa Ala bɛ yafa an ma nin kalo in kɔnɔ silamɛw mɔgɔw bɛ Ala ka hinɛ sɔrɔ nin kalo in na mɔgɔw bɛ Ala ka yafa sɔrɔ nin kalo in na mɔgɔw bɛ Ala ka bonya sɔrɔ nin kalo in na fo k'a dama tɛmɛ Ala ye diɲɛ don o don da Ala bɛ mɔgɔ hakɛ dɔ kan hɔrɔnya ka bɔ jahanama kɔnɔ don ma nin kalo in kɔnɔna la o ye fasamantiya belebeleba ye bɛɛ ye fasamantiya de ye min ni min tɛ kelen ye min bɛ kalo in na ni mɔgɔ kan k'i labɛn kan'a to a ka taa k'i dan al-mahrumu man hurima khayraha mɔgɔ balilen de ye mɔgɔ ye Alakira ko sunkalo jɔra ka sa mɔgɔ min ma se ka Ala ka hɛrɛ sɔrɔ i ma se ka baraji sɔrɔ i ma se ka fɛn sɔrɔ fɛn min b'i kisi sunkalo ka don fo ka taa ban e ma se ka foyi kɛ min bɛ se k'i gɛrɛ Ala la o ye kunangoya de ye Ala kan kisi e dun ko i ye silamɛ ye sunkalo ka jɔ fo ka taa sa e mago tɛ foyi la a man kan tɛ ko mɔgɔ bɛ zɛlɛ sun na quoi fɛn tɛ ko Ala ma nati k'a b'an tɔɔrɔ ni Ala jɛ kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna kosɛbɛ n ye sun faridaya aw kan a ma daminɛ Mamadu e man t'o la dɛ mɔgɔw y'a kɛ ka tɛmɛ kama kutiba ala alladhina min qablikum mais a kɛ kun tɛ aw ka kɔngɔ dɛ a kɛ kun tɛ aw ka minɔgɔ dama dɛ bal la'allakum tattaquna walasa aw bɛ se ka Ala ka danw ye ka jɔ ka fɛrɛ minɛ Ala ko nin man di ɲɛ dɔrɔn k'a to yen Ala ko nin ka di ɲɛ dɔrɔn k'a kɛ sun de b'aw bila o règle kan n'a faamuna Allahu akbar o ye fasamantiya belebeleba de i muso ye halala ye i t'a dɔn farda sunani farda de b'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ mais i b'a to yen sunkalo tile fɛ a yɛrɛ b'i a sɔbɔ e la aw b'aw sɔbɔ ɲɔgɔn na sunkalo tile fɛ ko Ala de ko ten ni sunkalo sara ka aw to ten e tɛ sɔn ka gɛrɛ wali muso la ale tɛ sɔn ka gɛrɛ wali cɛ la parce que aw sɔnna k'aw yɛrɛ di Ala ma sunkalo kɔnɔ ko Ala ko min ka kɛ aw sɔnna k'o kɛ ni sunkalo sara aw tɛ Ala tanama k'o kɛ e yɛrɛ de ta y'i ka ji ye i halala don e de y'a sa i ka wari la a b'i ka so i bɛ k'a min sanga ani waati i b'i ka boisson min sanga ani waati i b'i ka dumuni kɛ i halala don i ka wari in jɛlen don mais Ala ko o yɛrɛ mun ye halala de o tɔn ye sunkalo in kɔnɔ ka na dumuni kɛ ka na ji min fo tile ka bin i sɔnna fana k'i yɛrɛ di Ala ma hakikatan mɔgɔ si ɲɛ t'i la i kun bɛ se ka dumuni kɛ nka i m'a kɛ i y'a to yen jɔnni kosɔn Ala kelen i ye koba kɛ dɛ
o kuma i janto i yɛrɛ la ni sunkalo sara ni e fɛrɛla wali fɛn ma min tɛ halala ye i ye i t'o dun fo nin de ka faamu sunkalo mana jɔ fo ka taa sa i bɛ gɛrɛ Ala la de bon ni gɛrɛla Ala la sunkalo kɔnɔ i bɛ to Ala kɔrɔ yen sa kana kɛ dɔrɔn ko sunkalo sara dɔrɔn y'a banna dɔw depuis selisiw bɛ kafiriya awɔ ka nin baraji ba in sɔrɔ ka nin hɛrɛ ba in sɔrɔ k'a bɛɛ burile tile kelen su kelen ko nusidiya ko danba yɛrɛ ko seli ko danba yɛrɛ o n'a ɲɔgɔnnaw donc sunkalo fasamantiya Ustaz Usman Kan a fasamantiya ka bon Ala y'a dama a hɛrɛ fɔli a n'a kɛli mun ni min b'a kɔnɔ maa si t'a dɔn ni Ala tɛ wa hali i ka wuli ka ɲumanya kɛ sunkalo kɔnɔ o fana doublelen don tuguni nin bɛɛ la hali bi an ma se fasamantiya kelen ma o min ka bɔ a bɛɛ ye n'o ye su kelen b'a kɔnɔ dɔrɔn Lailatul Qadri khayrun min alfi shahrin yɔrɔ n y'a f'i ye sango a tile n'a heure n'a sangaw ni tɔw tɛ kelen ye bon nin su kelen fana bɛ tila k'a bɛɛ doubler Allahu Akbar o tɛ hadisa kuma ye dɛ Ala ko Kuranɛ kɔnɔ khayrun min alfi shahrin Lailatul Qadri su kelen i mana gɛrɛ Ala la ni fɛn o fɛn ye o don su ni bato ye ni singitugu ye ni Ala wele ye ni Kuranɛ kalan ye ni fɛn o fɛn ye ni sera k'o sɔrɔ o don su ka waati min dɔrɔn k'a la ani mɔgɔ min ye o ɲɔgɔnna kɛ kalo 1000 i ka fisa ye a m'a fɔ k'u ye kelen kɛ dɛ ko khayrun minhu a ka ca ye o kɔrɔ a b'a doublé de tiɲɛ caman nin ye fasamantiya ba ye koyi mais nin bɛɛ kɔfɛ nin fasamantiya ba in bɛɛ kɔfɛ nin bɛɛ ɲɛfɔlen kɔ kira fɛ mais dɔw mago foyi t'a la hali o Lailatul Qadri a tɛ ɲini dɔw mago t'a la u t'a ɲini n'i ka sanu tununa i b'a ɲini de n'i y'a ye i ye hɛrɛ sɔrɔ mais ni ko ne mago t'a la n'a tununa a ka tun o ye fili de donc fasamantiyaw de bɛ yen no sunkalo kɔnɔ minnu tɛ se ka fɔ ka ban Lailatul Qadri mun filɛ nin n'a fɔra ko khayrun min alfi shahrin yala ko tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hatta matla'il fajr u bɛ se bɛɛ ma n'o ye melekiya minnu ye minnu bɛ na mais n'i y'a ta k'a lajɛ melekiya yɛrɛ ka na fɔ e ka so o ye fasamantiya de ye dɛ belebele mais k'a sɔrɔ melekiyaw tun bɛ na so ka kɔrɔ mais don de tɛ kelen ye n'i y'a ye nin don in taara tɔgɔ ma k'a fɔ n'o tɛ melekiyaw bɛ na so don o don ni salila olu bɛ yɛlɛ n'i ka sali ye ni i ye sun kɛ hali nafila u tɛ taa n'a ye wa n'i ye ɲumanya kɛ melekiyaw tɛ yɛlɛ n'a ye wa o fana tun tɛ nali dɔ ya mais nin don taara a tɔgɔ ma tuguni ka tila k'a fɔ ko tanazzalul malaikatu fo ka tila k'a fɔ ko waruhu fiha o fana ni nacogo don ninnu fana ma kɛ kelen ye k'u nacogo fɔ baara bɛ jigin heure mun na k'o fɔ u bɛ yɛlɛ cogo min na k'o fɔ u kan ka mun ni mun nati k'o di mɔgɔw ma k'o fɔ i b'a dɔn ko o tɛ don gansan ye o fana ye fasamantiya belebele de ye Ala ye min di an ma sunkalo in kɔnɔna la ni hakiliw kan ka to a la i ye kuma faamu an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ fasamantiya ninnu Ala ka a nɔgɔya an ye amin ya rabbal alamin Ala ka nɔgɔya an ye amin ya rabbal alamin o de la alakiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ a ka hadisa dɔ la pour que k'a faamu ko fasamantiya a kumana kan dɔrɔn a ko i k'a dɔn Ala ka yafa ni hadamaden tubira ka segin Ala ma Ala bɛ yafi ma n'a yafari ma k'a b'i ka Ala sɔsɔ minnu n'i y'o kɛ ani fili minnu n'i y'o kɛ Ala b'o kafariya n'o ye k'o tuuse jugumanw na ko k'a bɔ salila ka n'a bila salila kɔrɔ ye sali wagati 2 ni ɲɔgɔn cɛ Ala bɛ yafa jɔn ma a kɔnɔ o de ka bɔ juma fana la ka na juma na Ala bɛ yafa jɔn ma a kɔnɔ a y'olu kumaw fɔ a ko ka bɔ sunkalo fana la ka na sunkalo la o kɔrɔ ye sunkalo fasamantiya de ye n'i y'i jija ka se ka Ala ka yafa sɔrɔ nin sunkalo in kɔnɔ o b'i bɔ fo sunkalo wɛrɛ nka a ye sarti min kɛ nin bɛɛ lajɛlen na mukaffaratun lima bainahunna n'o ye o bɛ kafirali kɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ sali wagati ni sali wagati cɛ juma ni juma cɛ sunkalo ni sunkalo cɛ a ye sarti min k'a la izagituni batil kabair
ko ni hɛrɛ ba de don dɛ mais o de n'aw y'aw yɔrɔ ma janya ka bɔ kabairaw la ala sɔsɔ ba ninnu hayi galon tigɛ b'a la ka galon tigɛ dɔrɔn ka kuma dɔw fɔ i da la min tɛ tiɲɛ ye ko o galon ta k'o da dɔ la i donna kabaira kɔnɔ Allahu akbar kuma tɛ ka jɛnɛya kɛ kuma tɛ ka mɔgɔ faga kuma tɛ ka galonjugu seereya ninnu n'a ɲɔgɔnnaw pour que i ka se ka to sigilen ala kɔrɔ ye fo i k'i sɔbɔ kabaira bɛɛ la Allahu akbar f'i k'i yɛrɛ bɔgɔti ka bɔ kabairaw la k'i sen bɔ a bɛɛ la ala sɔsɔ belebeleba ninnu a ka ca quoi kabaira kitabu dɔw n'a nana a bɛ taa fo 70 la a bɛɛ ye kabaira hali a ka kan silamɛ k'i jija ka olu fana dɔn parce que n'a fɔra ko kisi bɛ sɔrɔ de ni i y'i fosi ka bɔ kabairaw la i kan k'i jija ka kabairaw yɛrɛ dɔn fɔlɔ mun ye kabaira ye ni e mɔgɔ min t'o dɔn n'i y'a dɔn i b'i sɔn b'a la dɔɔni i b'i sɔn b'a la dɔɔni mais suɲɛli b'a la galontigɛ b'a la nanbara b'a la i y'a faamu hasidiya b'a la ka mɔgɔ tɔɲɔ ka mɔgɔ janfa ka mɔgɔ wali nafolo dun a ka ca quoi kabaira ka jɛnɛya kɛ ka mɔgɔ faga nin bɛɛ lajɛlen ye kabaira de ye k'i mabɔ kaba ni mɔgɔ min mabɔra kabairaw la a tigi ye jurumu kɛ ka tɛmɛ ka bɔ sunkalo na ka na sunkalo na ala bɛ olu yafa waatiw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ani juma ni ɲɔgɔn cɛ ala bɛ olu bɛɛ yafa parce que munna a ma kabaira kɛ a ye sɔbara olu bɛɛ la n'a y'i mabɔ olu la ala ka kabaira dɔɔni nɔgɔya an ye n'an y'a dɔn fana k'an dɛmɛ an ka se k'an mabɔ a la ɲɛbara papiye falen don hali bi an ka waati baara n'o waati la ko waati na cogoya kama i bɛ kuma kuncɛ kumaw fɔ an ye laɲini kumaba tun ye min ye o faamuna o ye k'a jira n na sunkalo yɛrɛ ye kalo jumɛn ye fusamantiya minnu bɛ sunkalo la olu la kumaba dɔw fɔ an ye sunkalo fusamantiyaw ka ca a bɛɛ tɛ kun sigiyɔrɔ kelen na nka dɔɔni min fɔra i bɛ wasa kɛ i bɛ dakunya laban di amma alhamdulillah nga dakunya laban ye mun ye dɔrɔn b'a ɲini ala fɛ an bɔra ka fitini min fɔ a faamu ala k'a di nɛɛma k'a di an lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma an tɛ bɔ kuma kɔnɔ fo an k'an ka karamɔgɔ fɔ ani an nujuru munaba a n'an fa a segiri sharif usman madani haidara a n'a ka zuriya bɛɛ a n'a ka kalanden bɛɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a n'a ka denbaya bɛɛ ani ka an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fɔ mali a n'a nɔ kan dugu bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ masaw ye ka duwawu ɲini u fɛ inshallah ka e yɛrɛ fɔ k'i barika da k'i wale ɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala ka se ka nɔgɔya an ye an ka sunkalo in bɛɛ dafa bonyani karama kɔnɔ an y'a daminɛ hɛrɛ la cogo min ala k'a nɔgɔya an ye an ka kuncɛ fana hɛrɛ la ka sali don fana yira an na ka ɲini ala fɛ fana ala ka an bolo mɛn an ka baaraw la ka sini kɛnɛya d'an ma k'an ka jamana basigi k'an ka jamana lafiya ka duwawu kɛ an ka faamaw ye ka duwawu kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ ye ala ka bɛn ni kɛnɛya sabati an ka jamana in kɔnɔ ya rabbi ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'o ka ɲɛ ala kira bonya kɔsɔ an karamɔgɔw hɔrɔma kɔsɔ salli ala rasuli sallallahu alaihi wa sallam sunkalo min ni an donnen fila kɔnɔ ni a daminɛra ni tile dama in na an bɛ Alahu taala deli sunkalo ye kaloba de ala ka bonya yira an na an y'a bonya dɔn an kan ka baara minnu kɛ a kɔnɔna la ala k'a nɔgɔya an ka se k'olu kɛ ala belebele dɔ ye min ye an kan wajibi ye min an ka farida ye a kɔnɔna la n'o ye sunkalo in yɛrɛ sunni ye an bɛ Alahu taala deli ala ka sunkalo in sunni nɔgɔya an ye k'a kɛnɛya d'an ma k'a limaniya di an ka se k'a sun a ka kɛ sun dafalen de ye sun ye mais an ye kelen k'i yɛrɛ minɛ dumuni ni ji la k'i yɛrɛ minɛ fɛn fɛn min n'a bɛ sun baraji tiɲɛ ala k'a nɔgɔya an ka se k'an yɛrɛ minɛ a bɛɛ la fusamantiya minnu fɔra sunkalo la jurumu yafa tuubi kan hɔrɔnyali ka bɔ tasuma ma an bɛ Alahu taala deli ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an bɛ duwawu minnu kɛ sunkalo kɔnɔna la ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi tafsir kɛnɛ minnu bɛ sigi sunkalo in kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye ka segin k'an karamɔgɔ fo alhaji ibrahima ɲang ni a dɔnnen don ni mama sale ka bɔ kayikaw fɛ yen nɔ k'a fo k'a wale ɲuman dɔn ka duwawu kɛ a ye ka duwawu ɲini
ɲini a fɛ yana ŋa bɔ baro kɔnɔna la k'an to ni sigiyɔrɔ la ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an yɛrɛ terikɛ ani an kanubaga ani an diinɛ baarakɛ ɲɔgɔn ala ma hinɛ la an karamɔgɔ Buna Ɲang Elhaji Buna Ɲang an bɛ a fo ka dugawu k'a ye nin kɛnɛ kan ka d'a kan nin kɛnɛ y'a ka kɛnɛ ye a n'a ye jɛmukan caman kɛ a n'a ye diinɛ baaraw caman kɛ kabini yan tɛ n'an sigira nin kɛnɛ kan diyagoya an hakili bɛ jigin a la an bɛ dugawu k'a ye nin kɛnɛ kan ka dugawu k'a ye a taara yɔrɔ an b'a dɔn a bɛ hɛrɛ la mais Alahu taala deli n'an yɛrɛ bɛ taa sɔrɔ yen don min na o k'a sɔrɔ an yɛrɛ fana bɛ hɛrɛ la a taara ka denbaya minnu to a kɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don denbaya in na ala ka barika don denbaya in na ka aw yɛrɛ fana fo ka aw waleɲuman dɔn ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.